Dafara e passé Dakar. Kasira dinama. Sungalo. E kungolo ati. Dugu wari ko odiba fo dugu andugu. Don wara ta de. O koni kuma ta la sa. E ka sama mone to yi. I yere ta. Sita. Sidi ka numéro flani. Wari ci. Wari sera. Allo? Ye wari sɔrɔ? O ɲɛna. Tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi. Ngonga. Sama mone I yere ta. A sɔngɔ ka nɔgɔ ni Mali wari ci sira bɛɛ ye. Dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye. Wa bɔsara ye musaka fitinin ye. Sama mone ji ni courant bɛ sara n'a ye, crédit bɛ ta n'a ye, sanni feere bɛ kɛ n'a ye. Sama mone ni y'anw maliyɛnw ta ye. A y'a si filɛ ka nkalon bɔ n da. Dugu kɔnɔna sigida dɔ la bɛɛ b'i ci la nka baara o baara kɔfɛ laɲini dɔ bɛ yen laɲini min bɛ kɔlɔsili walima bololabila ko fɔ Fatu filɛ nin ye a bɛ baara kɛ BTP de la a ye baara kura dɔ boloda k'a sɔrɔ a ma ko fɔ EDM mɔgɔw ye o nana ni mun ye kuran fili dɔ tigɛra sigida kelen bɛɛ bilala dibi la Fatu ta ye bololatigɛ dan ye wa a damaja mɔgɔ si la nin ye Mamadu ye taxibolila don k'a to mɔbilibolila a ye kuran poto dɔ gosi k'a kari a ma boli wa a ye EDMSA ka centre d'appel wele a ka nin kɛwale ɲuman in b'a to ka sara wɛrɛ tɛna bɔ a la Mamadu ye fasoden ɲuman ye wa a jan bɛ bɛɛ ka lakana na nka bɛɛ tɛ nin hakilina ɲuman in sɔrɔ Isa filɛ nin ye a bi ka kɛ komi a bi baara dɔ la k'a sɔrɔ a bɛ ka kofere électrique fil de bɔ ka t'u feere kuranko la fɛn bɛ jate kan ka minɛ an kana kɛ Fatu ni Isa ɲɔgɔn ye an ka kɛ I komi Mamadu n'aw bɛ fɛ ka dingɛsen baaraw kɛ aw bɛ EDMSA ka servisiw wele walasa aw kana tiɲɛni don dugu jukɔrɔ filiw la fasodenw aw kana ɲinɛ ka dantɛmɛ walew kofɔ kuranko ta fan na aw bɛ weleli kɛ 36077 la walima agence EDMSA mun ka surun aw la an filɛbaaw ni an lamɛnbaaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn maa minnu sɔgɔlen don an na Mali kɔnɔ Mali kɔ kan diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ k'aw bɛɛ fo k'aw waleɲuman dɔn kɛrɛnkɛrɛnnenya la bi an bɛ segukaw bɛɛ lajɛlen fo Segu cɛ a n'a muso tɔnɔmadadugu ni bolomadadugu k'a bɛɛ lajɛlen fo k'a waleɲuman dɔn Falaye k'i yɛrɛ fo bi ye kari ye mɛ kalo tile 11 san 2025 Falaye mɛ kalo tile 11 a donna tariku la dɛ Real Barça tariku kɔni tariku dumanba ye aw de gagné ou bien mɔgɔ ninnu aw de gagné a bɛ dɔn kabini nana wula ɲɛ ɲɛ bɛ nisɔndiyalen na minɛ a bɛ dɔn ayiwa aw fana farala 11 mai kan 11 mai Falaye an bɛ 11 mai damadɔnin dɔn an yɛrɛ fɛ yan 11 mai o ye an ka cɛkɔrɔba ka suma yɛlɛmali ye n'o ye Mamadu Konate Alpha tɔgɔ dalen don 11 mai dɔ la o ye 97 élection
tako kelen Alpha ka tako kelen ani Maribaturu 11 mai tɔ kelen dɔ in o ye Jara Safari ka 11 mai Bob Marley ale fana ka ko ye o tɛ bi an bɛna an wasa don 11 mai fila la 11 mai fɔlɔ o y'an ka cɛkɔrɔba ye n'o ye Madu Konate 11 mai filanan an na tariku bɔ bi fala ye yaasa maaw ka se ka faamuyali kɛ politiki kow la fɛn o fɛn bɛ kɛ fala ye diɲɛ kɔnɔ i b'a sɔrɔ a ɲɔgɔnna dɔ delila ka kɛ hakilina jigin an bɛna n'o kɛ bi mɔgɔw ka se k'a dɔn k'a fɔ ko min bɛ an ka jamana kɔnɔ ani an bɛ ko minnu na jamana jɔ i bɛna i b'i ta kɛ i bɛ taa fala ye i ka waati i n'i ka fɛɛrɛw ni dɔnkow don ko min filɛ senna nin ye bi fala ye ala tɛ ko kɛ gansan dɛ bi ye mɛ kalo tile 11 o fana bɛnna waati min ma an ka jamana kɔnɔ politiko mankan ale fana wulilen don parti politiku olu minnu ye bɛɛ y'a dili dɔ ye olu ni fanga olu tɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ kuma kelen na saritiko kuma o nana ni ɲuguɲugu ye ɲagaɲaga wuli fo partiw yɛrɛ u dulonnen don nin waati in na ko fo waati min nka fala ye anw ye sewukaya kɛ bi an taara bɔ an kɔrɔmuso ye n'o ye Gaku ye Somatara ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔn da fala ye san 10 falikɛ n'i ma falikan mɛn i bɛ sirafara caman dɔn dɛ an taara Somatara kuru kɔnɔ bi Sogonikɔ ka taa an ɲɛda mɔbili kuraw ka fala ye dɔ bɛ na dɔ bɛ bɔ Somatara kɛlɛ ko avion jigi kɛnɛ miniti 30 o miniti 30 mɔbili dɔ bɔ ka Segu sira minɛ anw taara bɛn ni 14h30 ta ye o y'a sɔrɔ Gaku yɛrɛ a n'a ka baarakɛlaw bɛ lajɛ la anw kun nakun tɛ Gaku ko ye an nakun kun ye ka na mɔbili kuraw lajɛ fɔlɔ an donna fo nɛnɛ y'an minɛ n bɔra koyi a ye n ka n ka telefɔni jɔ iPhone ale ti nɛnɛ ba fɛ a ti tile ba fɛ ale problème de y'o ye an ye kuru kɔnɔna yɛrɛ lajɛ fala ye kari 2 nana an y'olu ye aw ka bɔlɔnta in fana kun mankan kun bɛ yen koyi a daminɛna yɔrɔ min na n t'a dɔn mɔgɔ min kɔni kɔnna ka bi don parce que ne kun tɛ k'a lajɛ nin ye kari dɔ taatɔ ye Segu k'a yira maaw la sa k'a fɔ Somatara kuru kɔnɔna na bi fala ye jɛya dan ye yɔrɔ ta ye basigi ani baara kɛcogo ɲuman Tangara n'a ka cɛ don min ye Maribilen ka taa fara Gaku yɛrɛ kan fala ye biye de sɔngɔ ka di n'i b'a fɛ ka taa Segu taa Somatara la i bɛ taa ka ɲɛ i bɛ segin ka ɲɛ wa min ye mɔbiliw ye olu yɛrɛ lafiyalen don fana kosɛbɛ nin kun ye mɔbili ye mɔbili min ni ale kɔnɔmaw olu kun ye doni daminɛ an ɲɛna ye n'olu tun bɛ fɛ ka u labɛn ka taa fala ye ko mɔbili dɔ bɛ bɔ dɔ bɛ na dɔ bɛ bɔ dɔ bɛ na fo ka taa Segu u laban bɛ Segu ka bɛ lasegin Segu ni Gaku b'a kɛ dɔɔnin dɔɔnin a bɛ Segu ka bɛ lasegin a wari ka di n'i ye maa min ye munumunu sa o la kuru kɔnɔ dɔrɔn u b'a fɔ ko nin taatɔ don Segu sa o bɛ taa billet ta 600 ka taa Segu wala an bɛ u fo bi an taara ye an ye baara kɛcogo ye an ye mɔbiliw ye mɔbiliw bɛ nalen tuguni kura wɛrɛw bɛ nalen n'o ye 12 wɛrɛ kura ye o bɛna na bila sira minnu kan i b'o dɔn Côte d'Ivoire taga bɛna daminɛ Ghana taga bɛna daminɛ ale ni Moti ni San u bɛna na olu fara a kan nin ye dɔ wɛrɛ natɔ ye n ko n'i kɔni bɛ dɔrɔn mɔbili bɛ don a bɛ bɔ de wa ninnu bɛ ka labɛn kɛ olu tun bɛ ka taa Segu 14h30 ale kari la fala ye Bamadu Simaga denmuso fɔlɔ o de ye Mariam Simaga ye nka n'i bɛ fɛ k'a dɔn n'i m'a fɔ ko Gaku i t'a ye dɛ Gaku Simaga an tun b'a fɔ Bamadu ma de ko le Baobab a bɛ fɔ ale ma ko la fille du Baobab Zirasunba Segu Zirasunba de ye Bamadu Simaga ye Bamadu fana denmuso fɔlɔ o de ye Gaku ye nin ye 14h30 ta in nin y'o taatɔ ye directement na Segu kari wɛrɛ bɛ tila ka na sa ka na i jɔ sabula min ye baara ye o kɛlen don k'a kɛ cogo min na dɔ bɛ taa dɔ bɛ na de don wa fala ye a bɛɛ lajɛlen ye kari kura n'u ye an taara ye bi ka taa ɲɛda o kan n'an bɔra yen an taara Bamakɔ kura i b'a dɔn k'a fɔ ko mɛ kalo tile 11
o ye an ka cɛkɔrɔba ale ka soma yɛlɛmali ye. ɲinanta kɛra baara kɛra taabolo fila ye. taabolo fɔlɔ kabini kunungo jolidi o kɛra. jolidi kɛra jɛkulu min yɛrɛ tɔn min sigilen don Mamadu Konate yɛrɛ tɔgɔ la n'a ɲɛmaya bɛ Musa Konate bolo min ye Bamakokurakaw ye ka taa fara Bamako fan wɛrɛw kin wɛrɛw maaw kan. limanaw ni terisiraw ni balimasiraw caman nana ka na u joli di. min ye Sewobe n'o ye Musa yɛrɛ ka tɔn maaw ye olu fana denmisɛnw nana ka na u joli di. Famara Berete ale tun bɛ joli di kɛnɛ ka kunungo a ye min sɔrɔla ka kɛ ni Mamadu Konate ka soma yɛlɛmali san 69 ye. an ka jɛ an ka joliji olu baara lajɛ. Mekalo tile 11 san 1956 Mali jiri sunba dɔ binna. Cɛba mun kɛra an ka jamana ka yɛrɛma hɔrɔn tali wulikajɔbagaba dɔ ye. Lakɔli karamɔgɔ, politigimɔgɔ, farafina politiki tɔn belebeleba fɔlɔ o maa don. Wasaden don mun kɛra farafina tɔgɔla wasaden ye Faransi wasabulon kɔnɔ wa ale de fɔlɔ fana kɛra farafinden ye farafina gun kan ka kɛ wasabulon ɲɛma dankan ye Faransi. Mamadu Konate Mali tariku cɛba in a ka somayɛlɛmali san 69 kadira de kɔnɔ a denw a kanubagaw a ka sigida denw ni malidenw ye tasi bila kɛnɛ sigi a ye n'a kɛra jolidi ye. Baw bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ joli kɔrɔ ka bon fasoden ɲumanya taamasiyɛnw na wa jolidi bɛ kɛ sababu ye ka nin caman na kisi. Jama bɔra donc a y'a yira k'a fɔ an ka miiriya la an ma fili donc an bɛna continuer ka ni ɲɔgɔn organiser walasa an balimaw caman bɛ se ka kisi. Wo a kɛra denyɛrɛnin ye o a kɛra civil ye o a kɛra soldasi ye o bɛɛ de jogo mɔgɔ caman besoin bɛ jeli la u bɛ fatu ka d'a kan jeli tɛ sɔrɔ donc o de y'a to an y'an sinsin jelita in kan bi an bɛ a laɲini k'a fɔ sanni san wɛrɛ cɛ an ka se ka nin événement wɛrɛ kɛ walasa a nafa kosɔn pour que an bɛ se ka an jamanadenw an ka se ka ɲɔgɔn dɛmɛ parce que n'i ye jeli di walasa ka dɔw kisi saya ma o bɛ kelenya yira an ka duwawu ye kelenya ka sabati an ka jamana kɔnɔ o de y'a to fana an b'a fɛ denmisɛnnin fɛn fɛn bɛ k'a bila u hakili la Mamadu Konate kɛra a ye tɔgɔ sɔrɔ a m'a sɔrɔ gansan a y'a sɔrɔ ni kɛwalew de ye kɛwalew a caman bɛ yen n b'a fɛ bɛɛ k'i hakili to a la o y'anw ka association laɲini ye. Ne nana ka na n jeli di jeli bila a bɛ se ka kɛ sababu ye ka ni caman kisi bon an yɛrɛ ka an ye bɔlɔnbɔnnaw de an ka club président de don an nana k'a fɛnɛ soutenir a ka nin initiative in na voilà o de y'an na nafaba de b'a la parce que hali k'a da a bɛ se ka mɔgɔ caman ni kisi a heure kelen ni jeli dili a bɛ se ka mɔgɔ caman ni kisi nafa b'a la. Bɛɛ bɛ Mamadu Konate dɔn Mali la Mamadu ye min ye bɛɛ b'a dɔn ni o bɔnnaw ko k'u bɛ fɛn dɔ labɛn n'o ye jolidi ye et que anw ka baara ye Centre national de transfusion ka baara ye ka joli ta k'a sɛgɛsɛgɛ k'a lamara k'a di banabaatɔw ma donc anw bɛ ye o kɛnɛ bɛɛ kan donc o de y'a to an bɛ yan bi sɔgɔmada in na Bolibana yan Konate ka Bamakokura Konate ka denbaya la pour que ka jolita in labɛn. Nin tasi bila kɛnɛ in kɔnɔ ɲɛfɔli kɛra sifinnakaw ni jamakulu ye Mamadu Konate ka baarabaw kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la politikiko sira fɛ a ye wulikajɔ mun kɛ bɛn keleya faso kanu k'o don fasodenw sɔn dɛmɛ la ni o mun ye politiki yɛrɛ sigikunba ye ɲɛfɔli kɛra diɲɛma ye maaw ka se k'o faamu professeur Dulayi Konate fɛ. N'i ye jamana ta i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔw dɔw bɛ yen olu bɛ kɛ comme sɛrɛw de an b'a fɔ olu de ma ikɔnu o mɔgɔw olu kan ka dɔn denmisɛnninw fɛ u kan ka dɔn bɛɛ fɛ parce que n'i y'a mɛn diɲɛ ko mɔgɔ dɔ de b'a représenter an b'a fɔ o de ma emblème Mamadu Konate ne bolo o mɔgɔ a b'o mɔgɔw la mɔgɔ min n'a tɔgɔ fɔra n'i ko Mamadu Konate denmisɛnninw o de y'a to
hymne tun dilanla tɔgɔ la o pionniers bɛɛ tun b'o chanter an fa Mamadu Konate an bɛ sa Mali nɔfɛ hali n'an k'an ka joli de di an bɛ sa jamana n'o mɔgɔw tɛ an b'a fɔ o de ma modèle a ma nɔgɔ je pense que histoire ka baara fana y'o de ye ka mɔgɔw yira denmisɛnninw na u bɛ se ka mun nɔ minɛ mun bɛ se ka k'u bolo mɔgɔ ye u bɛ kan ka mɔgɔ min ladege denmisɛnninw ye ale n'a ɲɔgɔnnaw dɔn a ka ca Ala fɛ u b'a dɔn k'a fɔ jamana in tun jamanakan san tɛ voilà je pense que o de y'a développé a jɔyɔrɔba ye et puis ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan parce que Mamadu Konate tun ye mɔgɔ min ye ale tun bɛ mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan c'est vrai RDA mɔgɔ tun don mais a tun m'a dan dɔrɔn k'a fɔ a bɛ baara k'a ka parti dɔn bɛɛ b'o dɔn voilà wa hali ni a tɛmɛ ka kɛ bɛɛ wa ni gɛlɛya nana wa hali Bamakɔ kɔrɔ yan je crois que maakɔrɔba minnu bɛ yan n'u tulo bɛ n na hali Bamakɔ kɔrɔ yan ni kɛlɛw tun wulila yan a tun bɛ b'a ka so yan politique mɔgɔ yɛrɛ jɔyɔrɔ tun y'o de ye mako ɲɛna i bɛ mɔgɔw mako dilan ça c'est extrêmement important n'o politique ye jumɛn ye fɛɛrɛ ka mɔgɔw mako dilan ka se ka kɛ mɔgɔw jigi ye a ka kɛ tiɲɛ kan ka kɛ mɔgɔ jigi ye o kɔrɔ tɛ ko i ka sɔn non ka namara kɛ ka mɔgɔ kɔnti aw tɛ laban o mais ka kɛ mɔgɔw jigi ye ka kɛ ladiri ye mɔgɔ ka se ka kɔnti kan je pense que mɔgɔw b'o de nɔfɛ o voilà. an b'a yirala k'a fɔ Mamadu Konate ka fatuli tasi bila kɛnɛ in kɛra yɔrɔ ye n'a ka sigida Bamakɔ kura dugutigilakaw sifinnakaw ani a dɔnbaga caman ye ɲɔgɔn sɔrɔ ye ka taa duwawudenw ni seraliw kɛ ka ɲɛsin cɛba in ka baaraw ma. Nin kɔni ye koba de ye association Mamadu Konate ala y'a kɛ Bamakɔ kura a kɛra an ka symbole ye n'a fɔra ko an ka fɛn dɔw fɔ Bamakɔ kura Konate ka yɔrɔ bɛ fɔ a la Mamadu Konate ka so bɛ fɔ a la Bamakɔ kura fɛn kɔrɔw la a tɔgɔ bɛ fɔ. Bamakɔ bɛɛ Darabela Boulevard bɛɛ bɛ yan o ye mun ye c'est pour impliquer la jeunesse a fɔra kuma na sisan bi ye anw ye sini ye denmisɛnninw ye donc u ka fara a kan ka fɛn ɲɛnamaya a ka kɛ badabada ye a bɛna bɛɛ nafa parce que mun na Mamadu Konate ye min kɛ Mali indépendance ko la a ma don maa si la africain si mais malheureusement indépendance a yɛrɛ t'a la ala y'a wele donc n'i y'a ye bi an bɛ yan c'est vrai a ka kɛwale ka dɔ fɔ o la fo ka dɔ fɔ o la. Et on remercie tonton Moussa aussi parce qu'il a accompagné en activité dans la année également Konate salubrité qui est ça la rentrée scolaire l'arrêt sur la procédure en accompagne on lui remercie pour ça. Mamadu Konate ale bɛ cɛbaw la minnu ka baaraw bɛ to kudayi diɲɛma bolo wa a bɛ kɛ sira jɛlen ye misaliya ɲuman tali Mali sifinnakaw bolo bɛn keleya ani ɲɔgɔnminɛ kan an bɛ dugawu kɛ ni cɛba in ye ala ka dali badabada nɔgɔya ye. Musa balo bunda wole bange wole bange te wole ne folo ka gere adi mamaro ka gere Mali independence sila ba antanyata Yaasa ka se ka ko tɔ dafa sa mais kalo tile 11 o kɔni kɛra don ye sa don min ni tasibila bɛ kɛ Mamadu Konate ɲinanta min ye dugawudon ye o kɛra a yɛrɛ ka so bi sisan sa lazara waati an bɔra de ka se kumaso ale kɔnɔ yan mama falen caman tun bɛ kɛnɛ kan min ye Bamakɔ kura dugulenw caman tun bɛ yen Konate yɛrɛ ani maa minnu jɛra sigi la karamɔgɔlakaw olu fana nana ka na kuranɛ jigi k'o kɛ min ye an ka dugu n'o ye Bamakɔ dugulenw ye olu fana ka cidenw bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan nin baara in na Fatiya kɔni taara ka dugawudon kɛ ka tila k'a fɔ sa ko min ye bɛɛ lajɛlen labilara fala ye an bɛ dugawu kɛ sa min ye Mamadu Konate ko ala ka a dayɔrɔ sumaya a y'an kɔ kiti min na ala k'o nɔgɔya an n'a bɛ taa jɛmu ala k'o nɔgɔya a kɔni taara ka fɛn minnu to bi olu ka girin kosɛbɛ sabula maa min bɛ yen n'i ka baara bɛnnen don k'i ka fɛn bɛɛ bɛn faso ma k'i ni di faso ma faso bɛ se ka ɲɛ cogo min ka fɛn bɛɛ lajɛlen fɔ mɔgɔw ɲɛna ko mɔgɔ ka fɛn o fɛn n'i bɛ a kɛ i ka jamana bila fɛn bɛɛ ɲɛ jamana ka bila fɛn bɛɛ ɲɛ faso kanu ka bila fɛn bɛɛ ɲɛ ale o de kɛ a tagabolo ye o de la bi dugawudon kɛnɛ kan fana maaw ye hakililajigi kɛ
kuma tɛ a sigiɲɔgɔnw a denw a n'a mɔdenw maa minnu bɛ yen n'u olu ye dɔn dɔ a la cɛ fara muso kan bɛɛ lajɛlen kɔni ye i ka tasibila kɛ a ko kun cɛla sa ni fatiya belebeleba ye kuranɛjigi o bɛɛ lajɛlen kɛlen kɔfɛ maa caman tun bɛ yen n b'a dɔn k'a fɔ nin na kɔni fala ye bɛɛ de bɛ taa furu sira balima sira limana sira bɛɛ lajɛlen de kɔni tun bɛ ka fara dukɔnɔmɔgɔw yɛrɛ kan sa an bɛ dugawu kɛ sa min ye cɛkɔrɔba ye ko ala ka hinɛ a la ala k'a dayɔrɔ sumaya i b'i bolo yɛlɛma an bɛ sɔrɔ ka segin ka na don 11 mai 97 ta san 1977 san 97 san o 11 mai ni o kuma ka ca kosɛbɛ politikimɔgɔw da a nana cogo di a ko kɛra cogo di an b'an da don o la sɔɔni sisan k'o fana ɲɛfɔ mɔgɔw ka se ka faamuyali kɛ o la. aw bisimila hôtel lafiya la n'i ko hôtel lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel lafiya. hôtel lafiya ale filɛ nin Sevare bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲɔngo hôtel lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 hôtel lafiya référence do. san 1997 mai kalo tile 11 o kɛra don ye Mali kɔnɔ don min ni o fana donna Mali tariku la sabula Alpha Umaru Konare o kun ye ale tako filanan ye ka kɛ Mali jamanakuntigi ye san 5 kura k'o d'a ma nka fanga ngwaradabaw olu ko ko olu ma jɛn ni o ye u ma sɔn ka taa kalata in na sabula u y'a yira k'a fɔ ko kalata a labɛn cogo a ma ɲɛ a ma kɛ olu sago ye bɛɛ lajɛlen cɛbɔ minnu tun bɛ yen bɛɛ lajɛlen y'i fosi ka bɔ yen fala ye fo n'a kɛra Mamadu n'u b'a wele ko Maribaturu Jaabi Alpha n'o o de taara kalata in ale kɛnɛ kan kalata in a kɔni kɛra wa a y'a to Alpha ye a ka tako filanan sɔrɔ Mali a ka bɛɛ y'a sigilen min ye parti politiques lakodɔnni sɛbɛn fɔlɔ o kɛra ordonnance de ye min taara CTSP fɛ yaasa min ye kalatako ye a bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo di parti politique ko bɛ se ka dantigɛ cogo di o la kalata fɔlɔ minnu sigira an ka jamana kɔnɔ fala ye a daminɛna ni constitution kalata ye a bɛ fɔ min ma ko référendum o kɛlen u ye o ta min kɛlen o de ye lasa parti politique tɔgɔla sɛbɛn minnu tun b'o kɔnɔna na ni sariya min kun sigilen don kɛnɛ kan o y'a yamaruya u ka maire ka kalata fɔlɔ kɛ fala ye maire kalata o nana kɛ o kɔfɛ u ye député kalata kɛ ka na kun fori ni président kalata ye nin kalata ninnu bɛɛ lajɛlen kun forilen Alpha Umaru Konare ale kɛra ɲɛmaa ye maa min bɛ yen n'o kɛra sabanan ye a don kalata la fala ye Maître Muntaga Tall a si bɛ san 37 san 38 a m'o sɔrɔ fɔlɔ filanan Mamadu Cɛwulen Konate ale tun bɛ RDA sabula RDA tilara fila ye RDA ye candidat fila de bɔ fala ye parce que RDA kelen tun bɛ yen o tun ye Konate ka mɔgɔw ye filanan o tun ye Baba Akibu ka mɔgɔw ye olu fana bɛɛ lajɛlen kɛra cɛbɔw ye ka taa 1992 san 1900 jamanakuntigi kalata ale kɛnɛ kan nka olu tilara ka na fara Alpha kan Cɛwulen ale kɔni ni maa wɛrɛw de farala ɲɔgɔn kan tako filanan in na Alpha ye se sɔrɔ san 5 kɔnɔna na fala ye Alpha nana baara kɛ jamanakuntigiya n b'o de f'i ɲɛna
ma n'i b'a la waati min se b'i ye i bɛ se ka min kɛ i b'o sigi sen kan i ka fɛɛrɛ n'i ka dɔnko nka waati ko nana gɛlɛya kosɛbɛ Alpha yɛrɛ n'a ka tɔndenw ni ɲɔgɔn cɛ fala ye min ye miiriya ye Mohamed Lamine Traoré olu minnu tun ye maaw ye n'o ye école karamɔgɔ jɛkulu caman ye olu y'u fosi ka bɔ san 1994 san olu y'u fosi ka bɔ Adema la ka taa miiriya sigi fala ye kabo waati ngwarada ka kɛ ni maaw olu ka jɔyɔrɔ ko u ka hakilina ko u ka kuntilenna ko anu yɛrɛ tun bolo waliya minnu tun kan ka kɛ olu caman ma se ka sigi sen kan o y'a to sa min ye Alpha ka san 5 bɛ ka fori waati min a ndayina dala kaki wa o san 1994 san kelen o de la sa a ye wele bila Ibrahim Boubacar Keita ma ko kana février kalo tile 4 san 1994 a ye Ibrahim Boubacar Keita ta ko ka kɛ premier ministre ye fala ye Adema bɛrɛbɛrɛlitɔ a ka kɛ o ɲɛmaa fana ye o y'a sɔrɔ min ye Alpha o kɛlen don k'a bilen k'a da ale tigɛ kosɛbɛ fala ye o waati la sa IBK kɔni nana fanga ta sa Ngagi o kɔfɛ tɔnjɛkulu dɔ nana sigi ko Convergence démocratique pour le progrès CNDP ale kun ye fanga ngwaradabaw faralen ɲɔgɔn kan minnu ko k'u bɛ Adema dɛmɛ a ka politiki baara la fala ye parti minnu tun nana sɔrɔ o la sa o ye Parti pour la Renaissance nationale n'o ye parena ye Alliance pour la démocratie économique et sociale n'o ye ADS ye ka taa farasa min ye Convention sociale de démocratie CDS Blaise Katon min ye Mouvement Cercle des citoyens démocratiques républicains MCCDR ale ni Rassemblement malien de travail n'o ye Aramati ye ka taa fara Parti pour la démocratie Parti démocratique pour la justice PDJ fala ye olu de CNDP o sigi sen kan ale fana kɛrɛfɛ fala ye ngwara da b'a tɔn wɛrɛ fana sigira sen kan a bɛ fɔ min ma sa ko RFP sigira sen kan octobre kalo tile 17 san 1996 san jɛkulu jumɛn ni jɛkulu jumɛn tun b'ale kɔnɔ a bɛ fɔ min ma sa ko bloc pour la démocratie et l'intégration africaine n'o ye BDA ye o ɲɛmaaya tun bɛ maa min bolo a waati o ye Alama hinɛna Mamadu Cɛwulen Konate la o fana kɛrɛfɛ parti min tun bɛ yen n'a fɔ ma ko Parti pour la démocratie et le progrès PDP o nana fara olu kan IDD o fana nana fara o kan min ye parti min bɛ yen n'a fɔ ma sa ko PMDR o fana nana fara o kan nka fala ye nin jɛkulu in n'o ye RFP Muntaka Tall ka bɛrɛbɛrɛlitɔ SNIDI ale ni Shogel olu nalen fara olu kan IFDP ale ni IDD olu ko olu n'u tɛ se ka jɛ olu fosi ka bɔ olu taara fara jɔnniw ka fala ye a bɛ fɔ min ma sa ko FSD o sigira sen kan décembre kalo tile 12 san 1996 san jɛkulu jumɛn tun b'ale kɔnɔ Mouvement pour l'indépendance la renaissance d'intégration africaine MIRIA Union soudanaise RDA Rassemblement pour la démocratie et le progrès RDP Almami Sila min ye Union pour la démocratie et le développement IDD olu nana fara nin jɛkulu ne kan ale ni PRDT ka taa fara min ye PMST kan ninnu de nana sa fala ye ka na kɛ ngwara dabaw ye an ka jamana kɔnɔ fala ye sɛkili sabasiri de filɛ nin ye sa ka Alpha kunbɛ kalata nata la fala ye ni ne nana sigi sen kan jamanakuntigi kalata a nana labɛn nin hukumu kɔnɔna k'a sɔrɔ fɔnkɔɲɔgɔnkɔ ba de bɛ yen fɔnkɔɲɔgɔnkɔ min ni o ko nana gɛlɛya kosɛbɛ nka fɔnkɔɲɔgɔnkɔ n'a ta bɛ fala ye bɛn kun kɛra sɛbɛn dɔw kan ko k'olu falen o sɛbɛn falenni hukumu kɔnɔna na a kun fɔra ko ka seni k'ale lajɛ ale bɛ se ka dilan kura ye cogo min seni kelen han k'ale dilan kura ye min ye parti politique olu jɔyɔrɔw fanga ngwaradabaw ni fanga sinamatɔnw ni fanga tɔnw olu bɛɛ lajɛlen ka jɔyɔrɔ hakɛ ka kɛ kelen ye a kɔnɔna na fasodenw ka tɔnjɛkulu ka jɔyɔrɔ ka ye a kɔnɔna na nka fala ye degun min nana ye o ye k'a fɔ sa jamanakuntigi kalata yɛrɛ labɛnni na sa kalata sɛbɛn yɛrɛ tun tɛ yen liste électorale tun tɛ yen dɛ o y'a to u ye kalata fɔlɔ min sigi sen kan
o kɛra avril kalo tile 13 ko député kalata o député kalata in senfɛ fala ye lisima ye cour constitutionnel ko o boy ko ti kalata ye maître Kasum Tabo ntoma ale kun ye seni président ye fala ye fanga ngwara dabaw ko fo Tapo ka boy de pew u y'u to la o gɛlɛya n'a ta bɛɛ u ye jamanakuntigi kalata boloda fala ye k'an ka taa jamanakuntigi kalata la mai kalo tile 11 bɛɛ lajɛlen tun y'i ka lisi don cɛbaw tɔgɔ lamɛn fala ye maa minnu tun bɛ yen san 1997 san maa minnu tun ye cɛbɔ ye nin waati y'a sɔrɔ min ye Cɛwule Mamadu Konate ala y'ale ka kalifa minɛ a la tako filanan ma ale sɔrɔ yen ale ye accident kɛ ɲɔnɔn sira la Abdul Wahab Berete o tun ye cɛbɔ ye Mamadu n'u b'a wele ko Maribaturu Jaabi o tun ye cɛbɔ ye Alpha Omar Konare ale tun ye cɛbɔ ye Seydou Badian Kuyate o tun ye cɛbɔ ye Shogel Kokala Mayiga o tun ye cɛbɔ ye Sumana Sako o tun ye cɛbɔ ye Alimami Sila ale tun ye cɛbɔ ye Maître Muntaka Tall o tun ye cɛbɔ ye Dirisa Traoré ale fana ye avocat ale tun ye cɛbɔ ye Mamadou Lamine Traoré ale fana tun ye cɛbɔ ye fala ninnu bɛɛ lajɛlen de nana tila ka n'u jɔ mai kalo tile 10 k'u tɛ taa kalata la dɛ u bɛ y'u fosi min kɛ hakili la n'i ma fili arajo Kayira sanfɛ a don émission caman kɛra bɛɛ lajɛlen kun y'i kalikan di k'a yira k'a fɔ ko Alpha kelen na taa ka kalata la ko maa ti tugu a kɔ fala ye su ko dugusajɛ Maribaturu farala a kan bɛɛ lajɛlen banna pewu koyi Alpha ni Maribaturu de taara kalata in na fala ye Jaabi a don a n'a ka tɔn maaw u taara u ka so la kɔlɔsi de sɔrɔdasiw de bilara Bamakɔkaw tulo b'an na o min bɛ ka fɔ nin a kɛra bɛn na a ma mɛn o u ye maaw de bila ka taa min ye Maribaturu Jaabi ka so kɔlɔsi yaasa mɔgɔw kana taa se a ma kalata jaabi bɔlen fala ye Alpha ye 95 buruburu 89 sɔrɔ a kalata la tako kelen Alpha kɛra jamanakuntigi ye nka min ye Abdul Wahab Berete Seydou Badian Kuyate Shogel Kokara Mayiga Zumana Sako Maître Muntaka Tall Alimami Sila Dirisa Traoré Mohamed Lamine Traoré olu tun ye a ɲini cour constitutionnel fɛ k'a fɔ ko u bɛ laɲini kɛ yaasa k'a yira k'a fɔ k'olu sen tɛna na ye kalata in na nka o y'a sɔrɔ kalata ye sini ye bi de olu taara sɛbɛn don fala ye donc cour ma o jate cour ye jaabi bɔ k'a yira k'a fɔ ko Alpha de gagnera 11 mai kalata la fala ye nin ye tariku ye tariku min y'a to nin waleya ninnu bɛɛ lajɛlen kɛlen fala ye cɛbɔ in caman ma to a jɔyɔrɔ la dɛ fanga ngwara dabaw olu de nana sigi sisan n ye jɛkulu minnu f'i ye olu bɛɛ nana ci k'a kɛ jɛkuluba kelen ye fanga ngwara da la fɔlɔ de ma ko COPO collectif des partis politiques de l'opposition fala ye u ka ŋaniya yira yɔrɔ tun ye 2 ye Bamakɔkaw tulo b'an na a bɛ fɔ yɔrɔ min ma ko Sakali terrain u tun bɛ marche kɛ yen Bamako palais de la culture o kun y'u ka meeting kɛyɔrɔ ye fala waati an kun bɛ taa an sigi de ka ninnu ka kumaw lamɛn o y'a sɔrɔ an ka misi yɛrɛ b'a 12 fili la a ko camancɛ la Mohamed Lamine Traoré ala ma hinɛ n'a la fala ye ninnu de nana bilen k'a da Alpha tɛgɛ ya kak k'a u tɛ taa u t'a bila nka an bɛ fama mun ma cɛ tan nana to cɛ 5 la dɛ a tɔ kun tora Maître Muntaka Tall Shogel Kokala Mayiga Alimami Sila ani jɔn wɛrɛ tuguni Zumana Sako u dama dɔɔni olu ye COPO tɔ ta sa fo ka taa COPO fana tɔgɔ tunu dɔɔni fala ye politique de don kuma bɛ kɛ dɔ fɛ fɛn dɔ la o bɛ sɔn o ma dɔ bɛ yen o tɛ sɔn o ma o donc o min nana kɛ sisan Alpha y'a lajɛ aw yɛrɛ ka kuma ka ouverture kɛ dɔw ye ka dɔw wele ka jɔyɔrɔ di dɔw ma dɔw sɔnna nka minnu ma sɔn olu tora ka opposition na fo ka taa se 2002 ma dɛ olu kɔni banna kaki Alpha bolo wa min ye ATT nalen fala ye ATT de sera ka olu dɔw la sɔn a yɛrɛ ye k'u fara a yɛrɛ kan nka min ye mai kalo tile 11 kalata in ye fala ye
a ma nɔgɔya Bamakɔ yan dɛ a kɛra bɔn sen ka bɔn kun kan yɛrɛ sabula waati y'a sɔrɔ kalata sɛbɛn o tun tɛ yen nka jamana ɲɛmaw ani maa minnu tun bɛ yen n'olu ye kow labɛn olu ko kalata in ko a ɲɛna min ye seni ye seni min tun sigilen na waati parti politique fana an k'o fana fɔ o fana tun ka tɔndenw b'a kɔnɔ hanfala ye a waati min ye fanga ŋwaradabaw ye olu ka tɔndenw tun b'a kɔnɔ fanga yɛrɛ ka tɔndenw tun b'a kɔnɔ u bɛɛ lajɛlen jɛra sa nka o de kɔfɛ parti politique tun y'a laɲini a mɛnna k'a fɔ ko min ye gouvernement ye a ka seni falen kalata kɛcogo a k'a falen kalata sɛbɛn a k'a falen min ye loi électorale a ka falen loi kura ka se ka sigi sen kan yaasa u ka se ka taa kalata la hakili la k'a fɔ assemblée nationale janvier kalo tile 14 san 1997 san ale tun ye o baaraw kɛ code électoral kura o kun sigira sen kan yaasa kalata ka se ka kɛ nka min ye kalata ye k'a fɔ ko ka bɔ tako 2 la o ma se ka bɔ a la seni ko k'o la kurakuraya ka seni k'a kɛ maa 30 ye maa 30 la sa fala ye min ye parti politique minnu bɛ fanga la olu ta ka kɛ maa 7 ye fanga ŋwaradabaw ta ka kɛ maa 7 ye maa 8 o ka di fasodenw ka tɔnjɛkulu ma n'o ye société civile ye maa 8 o ka di administration territoriale ma olu ka jɛ ka baara kɛ o bɛɛ lajɛlen ɲɛmaaya de tara ka di maître Kasum Tapo ma ale de ye san 1997 kalata in labɛn janvier kalo tile 12 san 1997 san fala ye min ye sariya sun ye ale sigira sen kan seni ale fana u ye ale fana ka ko kuraw fɔ yaasa ale bɛ se cogo min na ka kalataw k'olu datiw fɔ k'olu baaraw fala ye nin y'a sɔrɔ opposition ma nɔgɔn dɛ ninnu ye marche kɛ Bamakɔ yan Sagali terrain na Mɛnɛkura fo k'a nɛgɛ bɔ maaw la ko fɔ mɔgɔw u sɛgɛnna dɛ an k'o fana fɔ dɛ u sɛgɛnna wa n'u ka meeting fana tun bɛ kɛ palais de la Kiti la fala ye o fana tun ye kataba 4 de ye pour que u kun ka se ka salle sɔrɔ ka meeting kɛ o kun ye ko sugu bɛɛ ye nka u yɛrɛ dama de bɛ ɲɔgɔn dɔn u y'a to yen parti ninnu ka se ka u ka meetingiw kɛ u ka se k'u ka wulikajɔw kɛ Sagali terrain kɔni n'i kun taara yen tuma o tuma i b'a ye k'a fɔ sa wulikajɔ kɔni tun bɛ kɛ o la ka kɛɲɛ ni fɛnw ye min ye wasaden kalata ale min bɔra dɔgɔkɔrɔ sa maa 30 parti 32 de tun bɛ a waati fala ye maa 24 fasodenw na minnu ye indépendants ye olu de y'u sen don a kalata in na 13 avril bɛɛ lajɛlen a ye k'a fɔ kɔni ale commencé ka ɲɛnabɔ cogoya si la maaw ma sɔn cogoya si la jaabi ma o la sa cour suprême ale yɛrɛ ko k'o kalata in jɔsi ka bɔ yen pewu comme an y'a fɔ cogo min na o la sa avril kalo tile 14 min ye parti politique ye olu fanga ŋwaradabaw olu yɛrɛ ko ka gouvernement ci koyi u ko ka gouvernement ci ko ka premier ministre kɛ o y'a sɔrɔ Laji Burama b'a 12 fili la Sɛbɛnnikɔrɔ Burama ala ka hinɛ ala k'a da yɔrɔ sumaya fala ye seni a fana sɛgɛnna waati dɛ i tulo bɛ kuma o kuma na sisan an tɛna an da don a bɛɛ la tuguni dɛ Tapo ka seni sɛgɛnna dɛ n b'o f'i ɲɛna seni u fana kun tɛ batara seni ye dɛ parce que u fana kun tɛ sɔn dɛ maa kalannen ni maa mafalen caman de tun b'a fana kɔnɔna na u fana y'u fasa ja kaki o la sa min ye opposition mɔgɔw ye avril kalo tile 16 olu yɛrɛ ko sa ko olu kɔni tɛ seni yɛrɛ de fɛ liste électorale tɛ yen CTSP ye fɛn minnu kɛ n'o baaraw sigira sen kan n'o tun bɛ ka se ka kalata kɛ o ma se ka kɛ min ye opposition ye ale banna pewu a y'a ɲini a ka maaw fɛ k'u k'u sama ka bɔ seni yɛrɛ kɔnɔna na pewu i b'a dɔn k'a fɔ parti politiques ka n sama ka bɔ yen a ma nɔgɔn dɛ n'i ko bi k'an ka n sama ka bɔ fala an bɛ kɛ fasoden ɲumanw ye dɛ an bɛ to a kɔnɔna na yen min ye seni ye ale ye sigira ka baara kurakuraya fala ye baara kurakurayalen u taara kalata la nka opposition mɔgɔw olu ma sɔn ka ye kalata in na sabula u y'a yira sa k'a fɔ ko olu tɛ kalata in fɛ min ye kalata in ye ko u ma jɛ ni a ye Adama kɔni ale sera ka i fasa ja a la kosɛbɛ min ye
député a tako fɔlɔ la Adama ye député 24 sɔrɔ bon yɔrɔ minnu na fana n'a tun bɛ Sénat ye n'a tun bɛ deuxième tour la n'o kun dagada la o tun ye yɔrɔ 37 ye opposition mɔgɔw olu ma maa si sɔrɔ ka kɛ député ye premier tour la min ye maa 9 minnu tun bɛ yen n'olu kun ye u sen bɔ fanga ngaradali la olu fana kelenw olu fana ka maa olu fana mɔgɔ kelen pe dɔrɔn de tun b'u la n'o tun sɔnna ka taa bɛɛ lajɛlen an yɛrɛ bɔra k'o fɔ o ye Maribaturu ye wa min ye cour constitutionnelle ye sa avril kalo tile 25 ale ye kalata in yɛrɛ sigi ka se k'a fɔ k'a bɛɛ bɔra a ma siɲɛ kelen an ye sɛgɛsɛgɛli minnu ni jateminɛ minnu kɛ nin ko in kan a la kunbabaw ye nin ye fala ye nka komisɛnnin caman o de bɛ 11 mai Alpha ka 11 mai kɔrɔ fɛn caman o de kɛra 11 mai in kɔrɔ 11 mai ale de y'a to farafarali ni i ɲɛ bɛ fɔnkɔɲɔgɔnkɔ fɛn fɛn na a caman wa ale de y'a to fana maa caman bɛ yen o dɔnna o de fana senfɛ wa min ye parti politigiw fana ye u fana ye opposition min sigi fala ye o fana ko fana nana ɲɛdɔn o de senfɛ kosɛbɛ opposition baara yɛrɛ kɛbaa ɲɛnɛmaw o fana dɔnna o de ko senfɛ yalama maaw bɛ se ka jɛ fanga kɔ k'u ɲɛsin cogo min faso baara ma yalama mɔgɔ bɛ se cogo min na ka jɛ fanga kɔ ka fanga gwara dali baara kɛ kosɛbɛ fala ye o dɔnna o de senfɛ bi an bɛ bankun min na o bankun kelen de don maaw u kan k'u ɲɛsin min ma an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ o ye baara de ye bɛɛ k'i sɛmɛnen bɔ fanga la bɛɛ k'i jija ka baara kɛ bɛɛ k'i ka fasodenya waleyaw kɛ bɛɛ k'i ɲɛsin jamana jɔli ma fala ye n'an y'a lata cogo o cogo an y'a sama o an y'a bila o an laban an bɛ baara in de kɛ n'an ma baara kɛ an bɛ minɛ ka di maaw ma maa minnu bɛ baara kɛ k'a yira mɔgɔw la k'a fɔ ko politiki kɛlɛ a n'a siɲɛta a ma daminɛ nin waati ninnu na kabi kuma jan fɔnkɔɲɔgɔnkɔw olu bɛ an ka jamana kɔnɔna na politiki ko la wa fana k'a yira o la sa k'a fɔ ko kalata min yɛrɛ sera ka kɛ nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ nin mankan bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ fala ye e ko Adama ni a dɛmɛbaajɛkulu olu de ma niyɔrɔbaw ta wa olu de ye niyɔrɔbaw ta a ko la dɛ parce que Adama fana a kelen ale ye kalata bolodalen kura ye ni o kɛra kalata yɛrɛ u segilen a kan min ye kalata min kɛra n'a kɛra a kɛra mankan ye dɛ parce que a y'a sɔrɔ IBK b'a 12 fili la kow kunna o y'a to sa Adama yɛrɛ kɔni ye jɔyɔrɔ 100 wasaden 128 de sɔrɔ fala ye parena ye 8 sɔrɔ CDS ye 4 sɔrɔ PDP ye 2 sɔrɔ IDD ye 2 sɔrɔ min ye COPP Maître Gakou ka parti ala ma hinɛ na ale ye 1 sɔrɔ PDG ye 1 sɔrɔ RND ale fana ye 1 sɔrɔ maintenant don minnu nana da o kan sa opposition ko nin ko in tɛ to ka tan ne fala ye don o don meeting don o don fɛnw hakili la ni maa ma fili Balabugu palais de la culture kelen in na ye polisikɛ dɔ fatura wulikajɔ dɔ senfɛ utu kalo tile 10 san 1997 opposition ale ka meeting dɔ senfɛ Balabugu polisikɛ dɔ o fatura o ko senfɛ min na sa o de y'a to Maître Muntaka Tall Alimami Sila n'ale yɛrɛ kun ye COPO président ye colonel Yusuf Traoré ala ma hinɛ n'a la Seydou Badian Kuyate ala ma hinɛ n'a la Mohamed Lamine Traoré ala ma hinɛ n'a la ale ni Fanta Mancini Jara fala ye ninnu bɛɛ lajɛlen de minɛna u minɛnen u taara yira kiiri sigilamaw la u y'u yɛrɛ kɛ Mali kasobonw ni ɲɔgɔn cɛ a lamɛn ka yɛrɛ fala ye n bɛ ka mɔgɔ minnu tɔgɔ fɔ Maître Muntaka Tall Siniri Alimami Sila ale kun ye COPO ɲɛma ale kun ye RDP fana président ye IFDP o fana ka cɛbɔ fana tun b'a la n'o ye colonel Yusuf Traoré ala ma hinɛ n'a la Seydou Badian Kuyate professeur Mohamed Lamine Traoré Miria Fanta Mancini Jara ale tun ye musow ka ɲɛmaa ye Sinidi faso yiriwatɔn kɔnɔna na ninnu de minɛna fala ye a don a ma nɔgɔya dɛ Muntaka taara bila fo n t'a dɔn ka yanfan in fɛ wa u y'u lamunumunu de u minɛlen kɔfɛ u tun b'u bila kasobon na bi yɔrɔ dɔ la u t'u bila yɔrɔ wɛrɛ la u y'o de kɛ ni u ye fo ka taa se don min na u ka fɛnw ma
mais nin waleya bɛɛ lajɛlen sen fɛ fala ye min ye Umar Margo ye ale ma se k'a sɔrɔ manda kɔni dara kan nka ale ma se ka sɔrɔ nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na donc an bɛ se ka min fɔ 11 mai la a n'a kɔlɔlɔw a nana ni mun ye Gwara dali min kun sigilen don an ka jamana kɔnɔ o de ye nin ye bi 11 mai 2 sabanan o ye Jara Safariw ta ye o ye Bob Marley ka mɔgɔw ye an bɛ bi ta bila yan ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn fala ye tariku don anw ye min sɛbɛn ka min mara o ye nin ye nka o kɔrɔ tɛ ko wulibali don dɛ parce que dɔw bɛ yen a bɛ se ka kɛ sɛbɛnw bɛ o bolo o fana n'a ka daluyaw bɛ ɲɔgɔn na dati ko la olu fana bɛ se k'u ka datiw fɔ dati minnu bɛ yen n'olu dɔw bɛ yen n'a kɛra mɔgɔ dɔw ɲɛna nka an kɔni ye min kɛra an yɛrɛ ɲɛna nin ti maa ka fɛn ni an kun bɛ nin ko in na de ko ye fala ye m'a f'i ye ko n kun bɛ kopo la dɛ nka an kun bɛ nin ko in na de fala ye donc bi ta an b'o jɔ k'i yɛrɛ fɔ k'i waleɲuman dɔn n'Ala sɔnna a ma sini an na ɲɔgɔn sɔrɔ Jani ale sanfɛ kibaruya wɛrɛw k'olu da maaw tulo kan an bɛ dugawu kɛ sa k'Ala k'an ka jamana basigi Ala k'an ka jamana ɲɛma jɔ sini kɛnɛ laban ɲuman Ala k'a d'a ma a k'an bɛn sini ni Ala sɔnna. Dans un quartier urbain animé, la vie suit son cours. Mais derrière chaque action se cache un choix entre vigilance et négligence. Fatou, ouvrière dans le BTP. Elle lance des travaux d'extension sans prévenir EDMSA. Résultat, un câble coupé et tout un quartier privé d'électricité. Fatou, c'est la négligence. Celle qui coûte cher à elle comme aux autres. Là-bas, voici Mamadou, chauffeur de taxi. En manœuvrant, il percute un poteau électrique. Il ne fuit pas. Il alerte immédiatement le centre d'appel des DMSA. Grâce à son geste responsable, un accident plus grave est évité. Mamadou, c'est le citoyen exemplaire. C'est lui qui agit pour la sécurité de tous. Mais tout le monde ne fait pas ce choix. Issa, il fait semblant de travailler. En réalité, il vandalise les coffrets électriques, arrache des câbles pour les revendre. Face aux installations électriques, chaque geste compte. Ne soyons pas comme Fatou ou Issa. Soyons comme Mamadou. Vous êtes une entreprise? Avant d'engager tous travaux de creusement, veuillez contacter les services de EDMSA pour ne pas endommager les installations souterraines. Citoyennes, citoyens, signalez tout acte suspect, accident ou cas de vandalisme sur le réseau électrique, y compris au niveau des poteaux, en appelant le 36 077 ou à l'agence EDMSA la plus proche.